Ne balima o ani nyakuma très urgent et très sérieux. Maliens aywa adema wula ko constitution kura min glanen be avant projet ko asimika bla peu. Ah awadema ichuni asimi nunu ye ha. Ama fa bela jelengena. Ngon nunu te moko ku ke nyogon ye. Mais ali bi ala be asimi ala ba fede parce que ube ku vrai couleur yiro la. Parce que nyaba la ube ka mangoya soro Mali fambe. Ou ko fo ko projet ko Mali conscient nga fali. Ko Obama koko deux olu politiciens ma kolu ko glan ko bla au place là sans kumbo Mali kumbo nunu bolo sans bi sabani ko ye Mali chi ka Mali ta chi nunu ne be bobbi ko ambe fait ka conscience kura min glan ko non koko toy ko lu yere texte do glan koko do akono parce que olu de conscience glan asima desara manga ka sembo ade masina ni fanga bina asimi awira de ka foti do an desara ma de anye dien côté amamun ka uye wallahi anyan kono je awuye anye dien mango sugu be soro ni faso kanun bulu ma bela jere nyaba a tien be ka bange bi anya fo bela jena adema bora ko epi ko insécurité be Mali kono o ko insécurité be Mali kono o ye kayira toujours ko France ku be ka kuma fo ko e tien di o be kayira ko asimi ka o desera adema bora ko befo me na communiquer kala sa obala me ale asimi ni ma adema gen ni mi sembo pour adema dronte de Mali jugu chama worobe asimi kerefe asimi ka entourage a be Mali jugu di meka tien de fona Malion awa asimi be otage de la meka tien de fona bi asimi ni ma bo ka kuma Malion nye ka tien fo wallahi bi taka jiwu yo fe meka tien de fona bela jena wallahi ala ambi fere angen dan se ko keni Malion aywa communiquer min kera ne be na communiquer kala aw na ambe je kala je nyon fe ante sarawma billet dimanche 20 novembre 2022 Malion aywa adema mogo bora ka kuma mun fo mena kuma ga kala 100 aw na ambe je kala je nyon fe u bora wi avant projet ko ka boen pew ko insécurité be ko engagement international ko chite ka respecter o koro ani France ben engagement international abani joncha abani France de che donc ko fo anga ulu be de respecter kango ulu be bonya kan yere kuma kan do yi Malion no de fois bela jerengena negenta don fembe fanga no fede mais moi je ne comprends rien mangeni en sego kenike domina na chena asimi kenika na foko Malion ma demede ni fanga keni chena asimi yere ka fotidu donc Malion anga janga kuma na me adema mogo ye kuma ka munu sebe u ye communiquer ke u ga communiquer ka jam u ye kuma chama fo mais mena kuma u tata yoro nyafe de ka kalan adema ye kuma ka munu fo menu tata yoro nyafe ka kalan au na me je kala je nyoko fe toujours bien dimanche 20 novembre 2022 ko l'ADEMA estime que la réforme constitutionnelle doit être une occasion. Aba aketu. Voilà. Voilà. Aéro Flemalion, anga jaka kala nyoko fe. Après la remise officielle de l'avant-projet de la nouvelle constitution du président de la République, des experts, blablabla, l'ADEMA note que le Mali est à sa 4e tentative de révision de la constitution. Ko adema ko ni Mali chienani de ku be fe ko Mali constitution changer. Aw ni alache, aw be adema ke kata CNTFA, aw be adema ke ali shini asimi be adema aw be bagala jaw kelente de Mali ki jaw kelente mudibo kone kelente asimi yera ni adema kadi asimi bo reso la kuluba ma tanga mogo reso anga mogo te reso ma Mali ki jaw kelente de anga chien fo ko chere ma chien fo rodi ma asimi yere de ka foti donné Maliki jaw ka foti te modibo ko ne ka foti te et des présidents aw bede be makado aw mogo duru de be makado mais nama Mali bon mogo duru ko ina ka ke anga aw ni mogo ka aw na ka kono je nyogo nyanga u deme aw ni adema ne be ka baraka jiju koro Malien wallahi asimi ka fanga talilu utajida asimi tseka foi décider bi a kelen wallahi ala kelen tseka ke a kelen tseka ke de me ka tien de fo ngena bi depuis ala ka dienda mogo kelen be jamana mara mogo tama dili ka jamana mara voilà fait comme une dogole mena révélation chama ke bi de ayala adema mu fa rola ko à la lumière après ko mogo ye débat ou ketele ou la ko bemake ko ou la fo adema be ko no ko bemake ko ou la ko à la lumière du fonctionnement de nos institutions de preuve de notre pratique donc voilà l'ADEMA tout en réaffirmant la nécessité de révision de la Constitution de 25 février 1992 considère que l'avant-projet des textes constituants de l'actuel tel que rédigé ne répond pas particulièrement aux attentes du peuple malien, même maintes fois réprimé lors des différentes tentatives. Malien, comment fla on y accorde. Donc, c'est ça.
adama mogo bora u ye ni yoro de fo ko malien te constitution in fait few ko ka boy mais malien yoro do be auto kalama u ye mogo munun ke ka avant projet in glan a mogo tlanche be adama yere ka kadri mogo koro do di a be adama mogo kelen nde ol de tarani projet de constitution in glan abaro u be ka bomoni kalama de do asimi da kono u be ka asimi ke ba fo ko sadi ke u be ka asimi ke ina fo jouer quoi ina fo de marashi ta ka marashi jouer de billahi ne ala na kache u be ka asimi ko chukwana u be ku klonga asimi la di u ye mogo munun ta ha ku ka mali constitution changer a mogo tlanche be adama mogo di u ye plan jumɛn kɛ u y'a saboté de parce que u ɲa b'a la bi u y'a non seulement u ye avant projet in saboté yɔrɔ minnu bɛ digi maliyɛnw na k'o caman caya kɔnɔ pour que maliyɛnw ka muruti après olu bɛ tila ka bɔ ko non ko maliyɛnw ma sɔn mais pourtant avant projet mun dilanna dɛ fo Asimi y'a dilan dɛ ko janfa n'aw jɛra ka ɲɔgɔn janfa awa ala mɔgɔ Mali janfa ala y'a bɛɛ malo Asimi taara ka taga adama mɔgɔ baden de ta k'o don a kɔnɔ mɔgɔ minnu taara ko ka Mali constitution dilan adama ka kadiri mɔgɔ kɔrɔ caman de b'a kɔnɔ u taara k'a dilan k'a saboter a yɔrɔ dɔ man ne yɛrɛ ye dɛ maintenant sisan nɔ komi u ɲɛ b'a la maliyɛnw diminen bɛ Asimi kɔrɔ sisan fɛnkɛw bɔra Sam ni Silima n'o ye magistraw ye olu ka fanga o dimi ye ka mɔgɔw futinɛ ka mɔgɔw wuli fan bɛɛ sisan ka tila tuguni non seulement u gɛrɛla transition mɔgɔw la u ye transition mɔgɔw n'u kanumɔgɔ bɛɛ bila ɲɔgɔn na a y'a remarqué fɛnkɛ kɔnɔna na ni donna CNT kɔnɔ a politicien minnu bɛ yen nɔ adama dɔrɔn tɛ dɛ a politicien 80% u bɛ to ka mɔgɔw fara k'u bɔ ɲɔgɔn na de c'est à dire u bɛɛ mɔgɔ kelen de kadiri mɔgɔw wo a politicien fɛn fɛn bɛ ka wuli transition contre la wo mandat d'arrêt bɛ minnu kan wo o bɛɛ bɛ fa la u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kalama n'u ye Asimi ninnu gɛn ka bɔ fanga la u bɛ Karim Keita wele ka kɛ ministre ye n'a ma kɛ a ka sibon tɛgɛ kɔnɔ Sanogo ye maliyɛnw janfa don min na ka na ni IBK ye IBK ka gouvernement fɔlɔ min créera a ye Bubey de kɛ ministre de la défense ye IBK kɛlɛ Sanogo kɛlen ka fanga ta k'a di IBK ma IBK ye fanga sɔrɔ tɛgɛ la IBK ye mɔgɔ min ka ministre de la défense ye o ye Bubey Mayiga di o ka sɔrɔ Bubey Mayiga ni sɔrɔsiw man di o ka sɔrɔ Sanogo ye Bubey Mayiga ci kati n'u tɛ ɲini ka faga n'u tɛ ɲini ka Bubey faga Bubey kɛra ministre de la défense ye dɔrɔn Bubey y'a ta juru sara Sanogo la ni Sanogo kun ma kɛ mɔgɔ dɔ o kun bɛ Sanogo faga u y'u bɛɛ fara aw tɛ politicien vrai couleur dɔn Asimi ni adama mɔgɔw b'aw gɛn ka bɔ fanga la ka tila ka na ni Karim Keita ye ka tila ka na ni Bubu ye n'a ma kɛ a ka sibon tɛgɛ kɔnɔ fanga in ne t'a dɔn n'a bɛ se ka sauver bilen dɛ ne t'a dɔn ni fanga in bɛ se ka sauver bilen dɛ parce que le coup est déjà parti a y'a lajɛ adama bɛ kuma minnu fɔ a yɔrɔ la an ka adama ka kuma lamɛn l'ADEMA PAIGIS estime que la réforme constitutionnelle doit être une occasion pour mettre en place les leviers de la réconciliation nationale, de la pacification de la société, de l'unité nationale et de la cohésion sociale. C'est impératif adhérer à la paix et à la stabilité durable. Aussi, doit-elle échapper par essence aux contingences personnelles ou circonstancielles et éviter toute disposition pouvant prêter à controverser en vue d'assurer une adhésion populaire dans un contexte de transition. Or, la démarche jusque-là par les autorités de la transition pour arriver à l'avant-projet de texte constitutionnel répond de notre point de vue à une stratégie d'esquisse de débat de fond par rapport à la procédure de modification de la Constitution de 25 février 1992 ou de production d'un nouveau texte constitutionnel initié par un pouvoir transitoire et dans un pays dont une grande partie échappe au contrôle de l'État. Hey! Malien, comment bana siksi barabla? Ko Asimi, ko Kidal te Asimi bolo, ko Mali yɛrɛ bɛɛ farali ɲɔgɔn kan ko tɛ Asimi bolo, ko Asimi dɛsɛlen bɛ ko ka Mali bɛɛ libéré, ko Asimi te o légitimité n t'a dɔn n b'a fɔ bamanankan na cogoya min na quoi. O yamaruya tɛ Asimi bolo k'a bɛ Mali constitution falen ko parce que Asimi ye pouvoir transitoire de ko ni président mun élu la ko
ko ni président mun sigira fanga la ka kalafili kɛ ka président dɔ sigi fanga la ko de bɛ se ka Mali conscience changer ko Assimi tɛ se ka kɛ i b'a ye san Faransi bɛ wuli ka segin ni kuma kelen kan hali Mali ko k'a bɛ nin kɛ san nɔ bilahi wallahi i b'a ye u bɛ wuli fan bɛɛ Mali contre la fan bɛɛ olu mɔgɔ kelenw olu de Assimi nɛgɛn k'olu bɛ Assimi dɛmɛ ka conscience dilan o mɔgɔ kelen tila tuguni u yɛrɛ ka baara kɛlen k'u t'a fɛ a y'a ye u bɛ k'an bila retard la cogoya min na a y'a ye u bɛ ka Assimi kɛ goyi balɔni ye u bɛ ka Assimi kɛ i b'a fɔ ko bɔnbɔni ka bɔnbɔni ta k'o don Assimi da kɔnɔ ka kɛ c'est à dire que i b'a dɔn quoi ne t'a dɔn fɛn fɛn kɛ n don dɛ mais a y'a lajɛ o bɛ tila ka mun fɔ yan ko insécurité bɛ fan bɛɛ ko insécurité bɛ fan bɛɛ non ne sara de donc a ye nin yɔrɔ lajɛ dɛ ko ou de production d'un nouveau contexte initié par un gouvernement transitoire et dans un pays dont une grande partie échappe au contrôle de l'État. Comme Mali yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na ko Mali fan bɛɛ tɛ Assimi bolo ko président mun bɛ Mali bɛ libéré Assimi ma fingina Assimi ma fingina awa tiɲɛ na ne t'a dɔn ne an ye seko kɛ nin kɛ quoi an kɔni b'i dɛmɛ mais tiɲɛ yɛrɛ la ne t'a dɔn ni fanga in bɛ se ka sauver dɛ parce que u ye Assimi dominé déjà quoi et puis Mali pouvoir bɛɛ bɛ Adama de bolo bi wallahi ala pouvoir in bɛɛ bɛ Adama de bolo a juge minnu bɛ yen o a procureur minnu bɛ yen o a bɛɛ ye Adama ka mɔgɔ sigilen i ma depuis Sam ni Silima wulila dɔrɔn k'olu ma sɔn yɔrɔ dɔw ma dɔrɔn i m'a ye Adama fana wulila san docteur fana bɛ taa ko école karamɔgɔ bɛ kula bɛ k'u bɛ taa grève la UNT mɔgɔ bɛ ka avertissement bila u bɛ ka mouvement wuli fan bɛɛ Mali côté bɛɛ la jogo y'u tila fila de jogo fɔlɔ o ye Adama ye olu bɛ surasiw kɛrɛfɛ mais u tɛ sɔn surasiw n'u kanubagaw ka gɛrɛ ɲɔgɔn na u bɛ surasiw ni anw kɔ don ɲɔgɔn na pour que surasiw ka kogoya bɛɛ après u b'u cu ni surasiw ye o y'o dɔrɔn de kɛ awa u ka jeu a marché la dɛ ils ont gagné Assimi ni meka ni CNT in ci ni tora ɲɛdalajɛ la i bin jogo bɛ juguya koyi et puis a t'a dɔn k'a bɛ dingɛ min kɔnɔ a t'a dɔn fɛn mun bɛ k'aw kɔnɔ quoi ni ninnu m'aw bila ka taa CPI la n'a ye tunkaradenya k'a fɔ ma ko tu aw bɛ se ka faamuya anw de wulila ka kɛlɛ kɛ ka ko bɛɛ kɛ ka sanjikɔrɔ wɔsi kɛ aw bɛ taga CNT ɲɛmɔgɔya ta k'o di Adama ma n'o tɛ janfa ye mun ye ayiwa hakɛ de bɛ ka wuli aw nɔfɛ dɛ Mali faama mɔgɔw hakɛ y'a ka baara daminɛ dɛ hali ni aw ma dimi hali n'aw m'aw danga n'aw ma sigi aw kɔ n'aw ye sana yɛrɛ sɔrɔ bilen a ka fɔ ne ma ko tu ɲɛmɔgɔden tatɔ filɛ hali ni Segu Tunkara hali ne dunun taara baara ta kan hali ne wulila ne tɛ k'aw danga dɛ n bɛ sigi kuma nin kan aw ko ka di ne dɛ a bɛɛ ni Ala n'a kɛra cɛ n'aw ma sigi aw kɔ n'aw ma tɔ ma bin ka taa fɛ n'a ye tunkaradenya ka fɔ ko ɲɛmɔgɔden tatɔ filɛ Ala ko ye tiɲɛ de a bɛɛ ni Ala n'a kɛra cɛ cɛ Mali janfa Ala y'a bɛɛ libu aw bɛ janfa sira de kan a y'an ka fanga bɛɛ ta ka di Adama ma a y'an ka fanga bɛɛ ta ka di Adama ma Maliɲɛnw ma kɛlɛ ko la dɛ ni Adama mɔgɔ kelen ninnu n'olu ka barasi Adama RPM de bɔra Adama na IR de bɔra Adama na Asma de bɔra Adama na o mɔgɔ kelenw de tɛ fanga la bolo bi et puis an yɛrɛ bɛ RPM kɔrɔ ye sa mais a mɔgɔ minnu yɛrɛ bɛ n'u tɛ fɛ ka changer n'a ka sɔrɔ u changer la an b'a faamuya mais mɔgɔ minnu tɛ fɛ ka changer a y'a ye u ye janfa mun kɛ aw la bi a yɛrɛ ye janfa in ye dɛ n'an ma sigi force de changement ma yanni janvier cɛ aw bɛ gɛn ka bɔ fanga la n'a ma gɛn n'a ma gɛn n'a ka fanga ko ma ba ka si bɔn tɛgɛ kɔnɔ ne bɛ dan o yɔrɔ n tɛ fɛ ka kuma dɔw fɔ Maliɲɛnw a y'a lajɛ Adama ye mun fana fɔ yan yɔrɔ la tuguni an ka kuma in tɔ lamɛn Maliɲɛnw ou quoi en effet au niveau de la production adoptée un flou s'est installé dès le départ autour du décret de nomination des membres de la constitution des membres de commission de rédaction chargés, dit-on, de doter le pays d'une nouvelle constitution. Ko depuis bara damine ko fili kɛra ko lu Adama mɔgɔw ye ko in ye cogo min na ko depuis bara damine ko fili kɛra ko Assimi ye mɔgɔ minnu ta ko Assimi kun kan ka kɛ politicien di ala de an ka kuma tɔ lamɛn tuguni ko an ye nɔrɔ lamɛn dɛ la question se posait alors de savoir a y'a kɛ to dɛ n b'a bonya dɔɔnin quoi a fɛn fɛnnen don dɔɔnin quoi
Voilà. Non. En effet, au niveau de la production adoptée, la question se posait alors de savoir si le président de la transition allait juste procéder à une révision partielle de la constitution du 25 février 1992. Koni président Assimi Koumbissé, au lieu de constitution mon gland, au lieu de politicien de constitution mon gland, faut mali tira kono, koko o yelema doni dola, comme kakana falendi. Kolu ye mun gland de, kolu adema mogo ye mun gland, kote falende, ko de be toye, comme ko yelema de be do kono. Aye nyoro la metukunde. Ou be woro jme fo yantukuni malien, angoro to la main. Au final, aye nyoro de, au final, l'avant-projet des réformes constitutionnelles s'est révélé tel et bien la mise en place d'une nouvelle constitution vient de donner naissance à la quatrième république et non une simple révision et une nouvelle constitution. L'ADEMA PAJ avait déjà donné l'alerte en non tenu lorsqu'il a été sollicité par la commission. Ko lui a fait Assimina coup de sera ou bien président negene coup blasera au cas donc na tiena va faire coup de sera président aye nyora de tukunde ko la rédaction ko les partis estiment que la nouvelle constitution de la constitution ne devrait aucunement remettre en cause la substance de la constitution de février du 25 février 1992 ko la constitution kuramin glan ko ça dit que a demandé constitution mu Mali tide depuis Moussa Traoré ganga boyde au lieu de constitution glan 1992 ku te fait ko de kaboui kuma fa flè kuma ba flè kon une constitution ko de glan ko président kura kasigi ko Assimi ki yere ki dabo la boy mai ça ibe kay ne ke sanugo la ka sanugo ne ka fanga sorodron ka se ka sanugo genga bo kati ka kati ko kati ne fait plus peur à Bamako e mai ibe ka malula Assimi mo ni Mali njanfa wala ibe bi me ka tien de fina ibi joy jora la ayala jadi mai mu fa wara fana tuni adema ko dans ces conditions il n'est ni indiqué ni légitime encore moyen démocratique de recourir à une modification voire un chamboulement de la loi fondamentale en vigueur seulement par sobriété mais surtout comporte les permanents. L'ADEMA PAJ constate que l'avant-projet de la nouvelle constitution au-delà. Voilà. En conséquence, la séparation du pouvoir n'est pas en parfaite rupture avec le système parlementaire rationalisé en place depuis 1992. Aïwa, ko séparation des pouvoirs mbeke ko kecho mai. Ko lui a remarqué ko adema a remarqué ko constitution courant begla ko be fanga di Assimi kelindronima anga kuma tola me en ainsi l'adema texte consensuel ko adema mogo ye texte do glan voilà ko ye texte do glan ko ka aglata do faranyoga ko ni Assimi sona ko adema mogo yere be wuli ko kana Mali constitution changer aw de taranu ye sente kono de aye Mali de nyuma beto ka taranu ne sente kono awa be flaw bulu san ante saraw maw amba yere de fe ante fe ngaw soro e ga fangata kata fangata kata da juguma ene munde ama foi fama ka fanga koina anga yoro to la de le respect de nos engagements communautaires et internationaux ko adema bangini Assimi fe ko laydu kambe Assimi ni France ni ñonche ko Assimi ki jija ko barakede ko les engagements internationaux awa adema bora ka vraie couleur de irasam malion mena fendo kala mena texte do kala adema kan depuis une transition ga damene Mali est plainte de France contre là adema maboka Mali demede Mali mana wuli ka fenyuma fenfeke adema madili ka wuli ka Assimi deme ki kono jeayi mais pourtant fanga yi sorole ol de bi dia fanga yi sorole ol de Assimi ni aka activistu be kodo nyogona Assimi ka conseiller ni adema mogo kele ndi ni fanga mogo be koko ke be ta saraw ni adema mogo de be nyogon souffre fajira fe tligan fe ol de be nyogonye faso de nyumo be kasila ou be ka ta kaso la ou be ka lebu Assimi te ki kofle kulaje mais me kuma kele nya fa soro su nyana bi ko bla u kungolo la Malien aya fo président Assimi na kona ma sigako ni fanga ni adema mogo ma dafira dala aka shibon tege kono biye dimanche 20 novembre 2022 aya yo bora san ugo kute constitution courant fait 1
de deux amamu nyafo président Assimi ngena ambero na ko bi fereke ini force changement ka gere na ka barada mine ni ma ke wallahi ima segu go fana bora ko lube ka ko doy pressentiment be kana mali de nyuma bela pressentiment be kana mali de nyuma bela jelina au contrôle grève be ka préparer côté ou bela si ça uya ana ayere ka mo bla nyona unyaba la san no fanga bate Assimila unyaba la san Assimbe ka critiquer fambe tension be ka critiquer fambe magistrat wulila ekol karamo fana be ka wuli adema mo wulila parti politique mo be ka wuli fambe o koroy mo san no ka fanga yere ka d'Afrique siècle adabo ku yodrondi bon awni awte awni ademante bon keleme ka kodo awna c'est la vérité mais ma kuma kelen ngeni fo maliki jaw ngena ani président Assimi aw bela jelina ani mudibo kone aya bla kuna dondola aw bebe bo fanga ina mo si ali iden wallahi den titai ibi demu ngolo de ibe sa idembe mo wele ko tonton ibe muso mi furu billahi ibe sa muso mi tla kata furu cheverema ibe wari mu soro wari titai ma fo président Assimi ngena fente dien dugo kolenka ko anyere tadu anyere tata shi dien na be dien kono aka konanje nyonye au kanunga do nyogona yana ka fara na fara ko jugo do na ini adamade mo cha ani sarati shukashi ibi ref sa mo ma kitaka téléphone ta ite gerala e ka fsama ni e sarade o tigire betla ke kaburusi mo shiti kaburusi mbaga don président Assimi ay sigin ko sigin muso koroma o te fuwari yayi na ma sigi malikola au te malikola bi aw ni munu be ka barake mali faga bagaw de do malion yu fono aw te fa on nga gre nyona anya Assimina li maliki konto be photo yi ne saradi quoi on be taga srambe ka onya ou be fa ka sigi franci de ma indirectement mais na on sigira franci ma o ye ka o yere kaburu de franci ambe ka tien de fo ngena bi amba o fa ambe mali fa ambe ka o de sauver na ma sigi akko aka barake clean ya konana wallahi abe bo Michel woni fe na man ke aka fone ma ko nyamo den tatofle mogo mali janfa mogo malion ka kele janfa ala ya be malu aya dala ko ala ko e tien di billahi ala ko e tien di mama ni iye kojugu ke dien kono ite sani ala ma yira ila ne ala mi libu aben ala na krache mo fo nyina bide cheba bora dien kono Mobutu Seko Jair présent e ala Congo présent Mobutu o sara ala ma de ite tige iyere la fiki isalen dalengi et se ka foi ki yere mo de bi ko ki je ki ga fini boila hali ga telefoni ina te takaburu kono ini muso te takaburu kono ini don te takaburu kono ini ga fanga te takaburu kono ini ga war te takaburu kono ibe ali muso min kade fi ba bijourin dama ibena sa domina i jari muso chogo chogo te ta fo kay tan dan che kerefe kaburu kono ibe saka jenatike fen bi bolo jenatike ina bila ibe saka betu fanga kete ma kelentai na be jien kono ayo kle nyogonye horo nyani dambe ya konana ni sara ki to nyuma ya sara ka ala be baraka do ikola ni mogo janfa ni sara billahi mogo be nyugu ali ikola hali ga wulu ni mogo ya kare kono mogo be nyugu ala ba fo ko ni karsa janfantidi ay bo janfa kono na o binata ntugala o be ke yeko fly mali kono na o binata ntugala abe ja kokan parce que o be janfa sara de kan wallahi billahi abe sara mi ka janfa de du ni cheta fo segu tungara ba fo bi aw kanu bawo aya be lebu abe mo ye tension kanu ka be mali fe abene ala anakrache wallahi abe malula u ya be humilier ni mo be mo la malu ya tiki fana la ba en maludi ante fe ka odanga aw kanu baga jumbe mo mata kasola mo ma humilier nous togo fle kani mamalaka affaire drom ka nous togo ni mamalaka affaire ka bana nous togo ni mamalaka affaire ka bana peu ambe mamala fo mamala lettre be bla ka ya fara nous togo ma u yu profiter ka nous togo mine u ba do kunu ye vendredi ka nous togo mine kata wala sa to la ka shi kasola drom aka shi drom mo jumbe ko barake mali magistrat mun meni baranna abe adema kelenga mo sigileundi aw ye coup d'état ke aw ni magistrat kelen nous ne ba juger kata bla CPI la na ma kolosi de ni moroke ni ngoko dugube wula te fa na ka wala hako aya kanumbaga be libu ka benya jibo aya bela maluya aya mali kanumbo mo chama dusuku na bi bilay talay be siga sigale no bi mo siga dana taw kambi farasibe ka ni sonja ola sera be ka ni sonja ola ala mbe be ka ni fa mandawnyi ena fara ko mali fara baga o de na be nyogonye ayre kanumbaga
Nous toga mine ka humilier tan. Kasro mama la ere note, mama la kokale yafara. Mais ko sheriade ayi wulade mogo mi fana ya barake anye mumede il paraît. Ubi mine dron nous mine vendredi a procureur munu ba barake ou ba juge d'instruction munu ba barake. Ubu ka téléphone faga fo lundi e ka taga et puis nous be tension kanu ba fin mine ou ba beke weekend ou ne fait pour que kata shi kaso la. Iga boy wolu denu ngoro. Jamais ko barake. Munu me ka barake o te tension fait. Munu me ka barake o be ka barake mari jugu de. C'est la pure et simple vérité. Et au jugu ba senkoro. Au nyes fienete. Au couleur gredente. Et au nyebe mogola mogo be kaka fanga tien. Avec un boulot fla courage coulaje. Ma ota donc ko jugu fonu yo ta do mi kata obla CPI là. Ça dit ay obla en place là ke. Et puis na on dimina fana ba essayer kan détruire. Na on la ka fongo ni be ka digana avec la ka foko non kaya munyu. Ina fo nya urobodi. Chai sabali sa. Ay sabali. Mo ma be akanu baga malo ala ba tigi malo. Mogo be mogo janfa ala bi janfa. Ante fait ka ou yé togo do la. Maintenant ma kolosi ni magistrat kelen ne ba ou juger kata obla CPI là. Me ka tien de fo nya na bigui. Ni chete ni fo ne bo ni fo nya na bide. Ciao kanu baga be malo la. Ou be lebu la. E ga nou to flene a flene pour ce la bi. Plante mu mama la ni nou to utiga di nyoma e Facebook fambe ya bla ku ya fara nyoma chem na le fleta awe kurita ke anya an kuma na fe dogola ay magistrat munu be bamako kono procureur munu be bamako kono aya be bla kata du were ula e Kassim Tapo na mo chamanye M5 contrôle la o mo ko lomba opulo awe re soasi mu nyoro be munu me ko utiliser ka ala kanu ba do mine ne mogo mi ya aw critiquer ka soasi kelen critiquer nous occasion soro o kadi olu yere yi ali nungu to fla wo kono bi men kale alcorane la kadi soasi do yi parce que trop ka critiquer la trop bon mogo te critiquer kun o est dictateur di bon ni kra dictateur do ibe songa mogo faga ni kra dictateur yi ibe fanga kitayi di fanga nomination keme M5 jeunesse ani yere wala déboussant par jeunesse o bela jelani victoire de gloire mogo mu be ka transition demain à genoux, à leaderou, à bien faire le nom quand t'es mort comme un flabo. Aïe nominé ni munke, aïe poste mi nommé, à kacha mort bas fly, aïe siri biche, aïe ko mort, aïe ka mort 2% à oma chique. Aïe ko préparer politiquement, aïe fait M5 jeunesse, aïe force de changement, M5 RP, aïe yere wala ni victoire de gloire, aïe mouvement mon ka soutenir, aïe ko genou blanc krefe, ou ka bala ou ka krefe ka expérience ou sro. Moussa Traoré be gan domina, adema mo chama kumbo kunte baralaw. Mu chama bara damne Amadou Toumani Touré kurita ke ay adema mogo chama nanuye ku bla kerefo ka bara de ke. C'est un pouvoir civilo-militaire. Ce n'est pas un pouvoir militaire. Mais il y a beka ou de taille. Autre problème quand la kadani adema mogo yi. Ne be ka la jahina de benna. Parce que dans ma kolosi ni jiji kele ni progrès kele betla ka ou jiji ya. Che mogo to yena goyi. Au kanu baga ben malula. Bubu mabel tara kataka bla diago ya fadilla kala malu a dien bengena. Ne se vous tungara tarangometa aw yere soutenir ne taran yere soro kan ena ben le cerveau ka vokalu be ka bo o te sabali aw ko kadne me abe saram ka sranyu monte walai ne te fe ka na ya o perdi ni mo ko londe bena ba aw de be ka fanga perdi malion fanga te asimi bolo de ni ala anakrate fanga intabulu wallahi ala mene ba mu ngani fo fanga ne tarona be se ka sobe blende parce que Assimi est déjà infiltré quoi. Wallahi billahi du haut en bas infiltré lindo. A infiltré lindo ka abe ayera ta do ka be danger là quoi. Awe RFI gain, ka France 24 gain. Et a demande de terri oluye. Et ni politicien munu aye mogo jugu gain. Et waraba gain, ka waraba denta ko mara ibulu. Et ni waraba mana den no fa bena mungoro. Et wara gain ka marfa chi wara la. Wara sarana e na ka boli. Et wara den mara le mebolo ebe ko la balo. Aw ni ala na karache ni wara deni mbuyana dongodo aba ke da fa gen avec la katie kama aw ni adema tabetini adema ni francis même père même mère a beni ala na karache adema ni francis de ni go adema to ko francis point bar aw kele me ka to ta ko to do aw krefe ka be mali kora jono lui ça ne be ka wala jembe ka yele de quoi ne ta robe na magique mi ke ko be nyabulu parce que la ala forni me kateme fembeka a beninga janateke Dieu est plus fort que tout le monde dondola au bébé bo fanga ina ne se gutu ngara ni téléphone mfla ni tene tayi ne muso tene tayi ne deun tene tayi ne ga mobilité tene tayi
adamaden fɛn tɛ diɲɛ kɔnɔ k'i ta de don i bɛ na fɛn fɛn a bɛ kalifa i la diɲɛ in kɔnɔ awa an bɛɛ laban ye dugukolo in de i yɛrɛ fisa adamadenw ma cogo cogo don dɔ la dɔ de b'i salen dɛ i tɛ tigɛ i yɛrɛ la i tɛ tigɛ i yɛrɛ la f'i salen i salen dalen i tɛ se ka foyi k'i yɛrɛ ye mɔgɔninfin de bɛna k'i su ta k'a y'a yɛlɛma yan fɛ a ye lada yan fɛ a ye taga n'a ye yan fɛ a ye taa bila kaburu kɔnɔ a ye kɔdɔ a la alihamudulilayi ala ka dayɔrɔ ɲa i kelen bɛ taa kaburu kɔnɔ i n'i ka mobili tɛ taga kaburu kɔnɔ i n'i ka foyi tɛ taa kaburu kɔnɔ i ni kasange jɛman kelen de bɛ taa i da kaburu kɔnɔ o ye ka diɲɛ bannen bɛɛ b'i kɔ don hali muso tɛ taga k'a ye da kɛrɛfɛ i den si tɛ taga hali mɔgɔ b'a fɔ ko karisa an bɛ sa i nɔfɛ a bɛɛ bulɔku mɔgɔ si tɛ da i kɛrɛfɛ kaburu kɔnɔ i bɛ diɲɛ in kɔnɔ ɲumanya kɛ diɲɛ in kɔnɔ n'i sara i denw b'u disi gosi n'i sara i muso b'a disi gosi mais n'i ye mɔgɔw janfa n'i sara i denw ka diɲɛ tiɲɛ k'u ka lahara tiɲɛ k'i muso ka diɲɛ tiɲɛ bɛɛ bi hali ka wulu bɛ kare kɔnɔ ni mɔgɔw y'a lajɛ bilahi talahi u b'i ka wulu bɛ kabakurun kɛ ka bon aw ni ala cɛ ni mɔgɔ de ka taa sa misiridaw la mɔgɔw tɔɔrɔ la mɔgɔ minnu y'an tɔɔrɔ aw bɛ ka baara kɛ n'olu ye aw ni ala b'a ɲɛ aw bolo aw tɔ bɛ ka bin de ka bin ala ka don o don dugu jɛ aw mangoya de bɛ ka da aw kan bɛɛ diminen b'aw kɔrɔ bi a kanubaga bɛɛ diminen don bi mun y'a fɔ mun m'a fɔ bɛɛ diminen don awa n'aw ma changer a bɛ malo n'aw ma changer n'aw ma taa CPI la a ka fɔ ne ma ko tu ɲɛmɔgɔ de cɛ Mali janfa ala y'a bɛɛ libu i ma i bɛ ka minɛna diɲɛ bɛɛ ɲɛna bɛɛ wo ba cɛ la parce que a ye tu ni mɔgɔw ye de aw ka di ne bɛ ka nin bɛɛ fɔ pour que aw ka faamuya di hadamaden tɛ foyi aw b'aw yɛrɛ fisa anw ma aw tɛ fɛ k'anw ye aw b'a dɔn ni sɔrɔsiw ta kɛra min na i n'a fɔ n'i ye muso furu san n'i ye muso furu muso ma da cɛ la cɛ ma da muso la ni muso b'a fɔ ko ni n kɔ dɔrɔn ko n cɛ bɛ kamalen tigɛ cɛ fana b'a fɔ ko ni n kɔ dɔrɔn muso bɛ taa sunguru tigɛ awa anw forɔje changement ni sɔrɔsiw kɛra ten de danaya foyi tɛ yen mɔgɔ si aw dalen tɛ anw na an dalen t'aw la mais aw de ye problème ye aw sɔrɔsiw de ye problème ye dɛ n bɛ ka tiɲɛ de fɔ a ɲɛna dɛ a ye baara kɛ ni forɔje changement a k'aw sɛmɔ ni adama mɔgɔw sin na adama filɛ k'aw la maloya diɲɛ bɛɛ ɲɛna adama ko ko Asimi tɛ se ka Mali constitution changer adama ko ko Asimi dɛsɛlen bɛ ka Mali libérer n ko ne sara di aw adama kelen de b'aw bolo CNT kɔnɔ aw m'olu gɛn aw ma CNT ci aw bɛ tila ka taga aw dugujɛ ko t'olu karisi o kuma mun de b'aw nɔfɛ mais y a quoi o kuma la aw ɲɛɲini de don mun de don i ma fagabagaw ɲɛ b'u la aw nana ma justice changer aw ma changement foyi kɛ justice niveau la ni élection kɛra tan cogoya la bilayi ni mɔgɔw ni sɔrɔsiw n'aw ma guerre civile wuli Mali kɔnɔ k'a fɔ ma ko tout ni adama mɔgɔw yira devant na k'u bɛ ka sɔrɔsiw de dɛmɛ campagne na ni maliyɛnw votera ni maliyɛnw ma taa voter Mali jugu dɔ y'a ka si bɔn tɛgɛ kɔnɔ n'aw bolo k'a bɛ marcher ni adama tun bɛ se ko la aw tun tɛ coup d'état kɛ mɔgɔ minnu ye Mali mara san 40 ka kɔngɔ bila na ka n ka armée ci aw yɛrɛ sɔrɔsi ɲɔgɔnw aw ye kaso kɛ Asimi ye kaso kɛ Kidali Asimi ye kaso kɛ Kidali e bɛ tila tuguni mɔgɔ minnu ye e don kaso ko la c'est à dire fanga in bɛna fɔ n'i y'a ta karan dɔ de bɛ wuli nɔfɛ quoi bilayi fanga in barika bɛɛ de bannen bɛ bi c'est la pure et simple vérité ne ta ye ladilikan de ye a ka fanga bɛ yɔrɔ min na bi a fragiliselen don a bɛɛ ni ala na kira cɛ mais aw t'a dɔn aw tɛ maliyɛn dɔn fo ni élection bɛ ka surunya aw ni adama mɔgɔw ka ye u b'a ka daba kama di parce que u ko man di maliyɛnw ye n'u yera k'aw ka premier pas la mɔgɔ bɛ buruburu fan bɛɛ mun bɛ kɛ sisan adama b'a dɔn ale ko man di u b'a daba kama ka tugu aw kɔ walasa ka mangoya dununi tugu aw la ni mangoya tugura aw la san nɔ u bɛ insécurité caya Kidali tɛna libérer yɔrɔ bɛ ɲagami fan bɛɛ u bɛ dɛmɛ fɛn fɛn kɛ u b'a bɛɛ tigɛ gɛlɛya bɛ na insécurité bɛ caya mɔgɔ b'a fɔ ko cɛ sɔrɔsiw yɛrɛ ka taga ka bɔ yen don dɔ bɛ k'a la hali ni gɛnna hali n'u ye minɛ a bɛɛ ni ala na ka cɛ ni min kɔlɔsi don dɔ bɛ k'a la Faransi ka plan tɛ dɔwɛrɛ dɔrɔn k'i goya maliyɛnw ye ka sɔrɔ k'i sɛden minɛ ka taga n'i ye CPI la an tɛ fɛ o ka kɛ quoi voilà le plan qui est là mais i kɔlɔsi dɔrɔn an ka dugawu b'i ye mais a bila i kunna adamaden tɛ foyi ye ji ni bɔgɔ kɔ an kana yɛrɛ fisa mɔgɔ ma diɲɛlatigɛ in na walayi Asimi ne b'a dɔn i ye président ye mais i tɛ révolutionnaire ye wala ni Che Guevara de tun bɛ Mali kunna bi san b'a sɔrɔ Ben le Cerveau kɛra Mali vice président ye ou bien comment on appelle là san b'a sɔrɔ Ben le Cerveau ou bien député Moussa Diarra aw ni ala na kira cɛ député Moussa Diarra k'a lebu i bɛ k'a ye député Moussa Diarra lebu honorable député Moussa Diarra k'a lebu depuis i bɛ ka tan Jaw ko k'a tɛ don Jaw ye a ye ko bɛɛ kɛ Maliki Jaw révolutionnaire tɛ yen ko ni sɔrɔsiw gɛrɛlen b'a min na fo n'a bɔra Ben le Cerveau la parce que u b'a dɔn u tɛ se ka taa kutu
halo yɛrɛ fana o bɛ ko musala hadi dɛ aw tɛ révolutionnaire si fɛ mais aw n'an ka jɛ ne ma nafa ne ka tɛ nafa la la c'est à dire aw bɛ na aw tilen sa n'anw don a ye kɛnɛ n'anw tɛ siran a y'an den kɛrɛfɛ a ka continuer ni zonba kulew ye an ni minnu bɛ ka baara kɛ a bɛɛ zon voilà la vérité awa n'aw ma changer u bɛ o mɔgɔ kelen de bɛ tila k'aw bin an t'aw bin dɛ an tɛna aw kɛlɛ dɛ i ma adama y'aw kɛlɛli daminɛ depuis sisan awa adama kelen de bɛ tila k'aw bin ala aw tɛ politicien dɔ hali bi ko Sanogo ye campagne kɛ IBK ye sa Sanogo ye campagne kɛ IBK ye IBK kɛra président ye dɔrɔn IBK ye Bube Maïga ta ka kɛ ministre de la défense ye ka Sanogo minɛ ka libu diɲɛ bɛɛ ɲɛna ala o ma disɔn aw ma hali bi a ye taa fɛ ne t'a la o la di ne t'ale kumajugu fɔ adama ma maliyɛnw aw k'an bɛn en tout cas ne ye n ta fɔ ne bɛ dugawu de kɛ ala ka hakili ɲuman d'aw ma mais aw bɛ sira mun kan aw ni zonba kulo de bɛ ka baara kɛ voilà la vérité awa n'aw ma dabila n'a ye kalo kelen sɔrɔ n'aw ma bi a ka si bɔn tɛgɛ kɔnɔ mun bɛ kala bɛn ne y'a bɛɛ fɔ wariw de bilalen bɛ en jeu 9 milliards jeune Mali jeunesse Mali jeune mɔgɔ 25 de 20 millions sɔrɔ wari de bɛ ka partager pour que ka mɔgɔw la futina aw contre la an b'a bɛɛ kalama n'a ma da ne da la ka na a yɛrɛ ka taa enquête kɛ ala ka hakili ɲuman d'an ma